Production Jabarani filɛbagaw ani Ondo TV filɛbagaw an ka foli b'aw ye. Farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ nin y'ale sigilen bi. An ka bi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ maa mun bɛna a kumakanw lase aw ma o y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Cheick Bukadari Magasuba ni kanubagaw bɛ wele ko Momosu. A y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an bɛ don bakuruba fɔlɔ o ye handball ye. Handball farafinna ɲɛmaayaso mun sigilen don handball kan ale tun bɛ tile fila tagamala anw fɛ yan nɔ ani an ka handball ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛna an da don o la. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ mun ye Mali ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ n'a bɛ fɔ a ma ko championnat national du Mali Ligue 1 Orange ale tile duurunan jaabi ani tile wɔɔrɔnan fo ka taga se classement an bɛna an da don o la. N'o bɔra yen nɔ fɛn min ye musolakaw fana ka championnat o ballontan o tile fɔlɔ jaabiw sɔrɔla ani o jɔyɔrɔ an bɛna an da don o fana la k'o di aw ma. Bi jɛmukan a bɛna kuncɛ ni diɲɛ kuru kara tɔgɔla ballontan bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Coupe du Monde ale fana bɛ ka kɛ Katarikaw fɛ yen nɔ 8e de finale kɔfɛ fɛn min ye quart de finale olu dolantanw daminɛra jaabi minnu sɔrɔla ani dolantan minnu kan ka kɛ an bɛna an da don olu la k'a d'aw ma ni nin y'anw nankan ye bi a y'aw bisimila. I n'a fɔ n kun ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na an ka kow daminɛ la fɛn min ye handball ale ɲɛmaaba mun bɛ farafinna ni o ye Confédération africaine de handball o ɲɛmaaba ale tun bɛ tile fila tagama la anw fɛ yan nɔ tile fila tagama mun ni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali kɔnɔ n bɛ segin a kan nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali kɔnɔ maa mun bɛ farafinna handball ɲɛmaaya la fédération ɲɛmaaya la ale ka wuli ka na tagama la Mali kɔnɔ an b'a fɔ a ka nali nin a kɛra koba ye sabula ani handball kɛbaga ɲɛmɔgɔw caman ye ɲɔgɔn ye k'a daminɛ ni fédération nationale ani o baarakɛlaw n'olu ye ɲɔgɔn ye o tɛmɛnen kɔ fɛn min ye Ligue de Bamako mun sigilen don handball kama n'olu ye ɲɔgɔn ye ani comité olympique a n'o ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ ani ministre fana ye ɲɔgɔn ye ka barow kɛ o barow kɔnɔna na u ye fɛn min sɔrɔ an k'o lajɛ ba ale tun b'o kɛnɛ kan a ye fɛn min sɔrɔ o kan an ka to k'o lajɛ. Je rappelle que je suis à Bamako sur invitation du président de la Fédération malienne de handball et ce matin nous sommes venus rendre une visite de courtoisie à l'autorité de tutelle. Je vais nommer le ministre en charge des sports où nous avons échangé, fait un tour d'horizon, n'est-ce pas, sur, je dirais, le sport en général et la politique qu'il entend mener avec la Fédération malienne de handball. J'ai été surpris de trouver un homme très ouvert et décidé, n'est-ce pas, à donner un nom au sport malien, surtout ce qui concerne les disciplines en voie de développement.
Je pense qu'il n'y a pas de raison que nous restions en marge, n'est-ce pas, de ce projet. Je lui ai manifesté la disponibilité de la Confédération africaine de handball et de la Fédération internationale de handball pour accompagner, n'est-ce pas, la fédération malienne dans son programme de développement. Et à cette occasion, bien évidemment, il m'a été rappelé la volonté du Mali d'abriter un événement l'année prochaine, parce que vous savez que l'événement enclenche tout. Je pense que nous trouverons ensemble les voies et moyens pour que cela soit une réalité assez rapidement. Et nous serons très heureux de revenir ici au Mali avec les jeunesses africaines de la sous-région pour célébrer, n'est-ce pas, cette volonté affichée du ministre des Sports. C'est-à-dire que vous sortez très satisfait de cette minute d'échange avec le ministre des Sports. Je vais vous faire une confidence. J'ai été agréablement surpris de sa disponibilité, de sa volonté de laisser des traces très marquées au niveau du sport malien. Donc je suis hyper satisfait. Be ala fo ala barkada ala mo biirana tieno an sigira ñina sain marsi kalola ka ban sigira doron an bara folo gara ka yake problème juma men bal kono a se ka tanya cogodi an ya kili jaga bo chama ke o ñeyinunu konnana an ya ga fo il faut que ani an ga confédération no e farafina la ko e jebulu baye anul fana ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ba kɛ walasa an ka baara caman bɛ olu fana bɛ ka nɔgɔya donc o de kosɔn an sera mɔgɔ caman ma comité olympique b'o la Mali gouvernement b'o la à travers le ministre des sports ani confédération yɛrɛ n'o ye farafina jɛkuluba ye donc an ye wele bila a ma n k'a ka na an ka baara ɲɔgɔnya dɔ boloda an ka se ka ɲɔgɔn ye ka kuma fɛn caman kan ka na fana a ka Mali dɔn a k'anw fana dɔn a k'a dɔn fana an bɛ hakilina jumɛn b'an na ani ale yɛrɛ bɛ se ka mun ni mun kɛ a ka jɛkulu tɔgɔ la cogo min Mali handball bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ka taa ɲɛ ka tila ka Mali handballkɛlaw nafa o de hukumu kɔnɔ a sɔnna an ka wele ma a nana ni tile damadɔ baara in kɛ an fɛ a nalen an ye baara kɛ an ye kow yira ɲɔgɔn na ɲɔgɔn faamuw kɛra ayiwa ale yɛrɛ bilasirali caman kɛ ka tila ka layidukan caman di an ma cogo min na an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ko la donc an jigi b'a kan k'a fɔ sɔɔni a nɔ bɛ ye a ka nin voyage in nɔ bɛna ye k'a fɔ handballkɛlaw u bɛna ko caman ko kura caman ye cogo min na bɛɛ b'i ka nafa sɔrɔ handball la donc a bɛ kɛ tɔgɔ dumanba ye Mali fana ma Mali jɔyɔrɔ min ka kan farafinna kɔnɔ Mali fana b'o sɔrɔ inchallah nimisi wasa sɔrɔla kosɛbɛ kabi président nana n'o ye Aremu ye ale nana ani fédération mɔgɔw ye baara kɛ baara bannen an ye Mali handballkɛlaw wele n'o ye joueurs ye handballkɛla kɔrɔw entraîneurs arbitres an y'u bɛɛ wele u n'a fana sigira u masalala u ye kuma falen ɲɔgɔn na donc a ye hakilina kɔrɔ di mɔgɔw ma an bɔra yen an taara comité olympique la ani Abibu Sisoko ɲɔgɔn ye ale bɛ dɛmɛ min lase Mali handball ma an y'o kuma fɔ k'o da k'a fɔ n'i y'a ye an bɛ championnat yɛrɛ caman kɛ ɲinan parce que comité olympique sera k'an dɛmɛ avec le leadership de Abibu Sisoko an y'o fɔ an ka président yɛrɛ ɲɛna donc an bɔra yen o foli kɔfɛ o kuma fɔlen kɔfɛ o ɲɔgɔn faamuyaw kɔfɛ an taara ministre des sports fɛ yen k'a yira fɛnɛ n'i y'a ye an bɛ jamana kɔnɔ parce que gouvernement dɔ de bɛ yen u b'a jɔlen b'a jɔyɔrɔ n'i y'a ye an bɛ ka fɛn fɛn kɛ parce que gouvernement de sɔnna sur le plan administratif ani sécurité ko la an bɛ ka baaraw kɛ terrain min bɛ d'an ma an ka compétition kɛ gouvernement de ta don donc an y'a essayer k'o fana yira k'o bonyamasegin kɛ k'o la k'an ka farafinna jɛkulu fana bɔ o kalama
o fana kɔfɛ ni ala ye sɔnna an bɛna président fana a yira la k'a fɔ ni ne confédération africaine ɲɛmɔgɔ ye ayiwa a bɛ nin nɛgɛ Mali ye bon Mali fana jɔyɔrɔ ye nin ne farafinna kɔnɔ donc n'ala sɔnna o de nisɔndiya b'an kan an sera k'o baara minnu kɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi tiɲɛ na an nisɔndiyalen don an nimisi wasara an bɛ président Aremu fo a ka nali la ka bɔ a ka dugu la ka na tile 3 kɛ yan tiɲɛ na an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn n bɛ se k'a fɔ a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali la ale delila ka na dɛ a delila ka na en tant que formateur a delila ka na fɛnɛ parce que compétition dɔ bɛ yan nan'o la mais ka wuli ka na ko n bɛna visiter travail kɛ baaraɲɔgɔnya ka voyager ka na tile damadɔ baara kama nin y'a siɲɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye Mali la a ka kɛ handball kunda donc o foli b'aw bɛɛ ka journalistes bɛɛ fo la. An b'a fɔ handball ɲɛmaaba ale ka nali anw fɛ yan nɔ a ma kɛ k'a dan o dɔrɔn ma ani jamana ɲɛma ni o ye colonel Asimi Koyita ale fɛnɛ ye wele bila a ma kunu ani ale ye ɲɔgɔn ye kuluba kɔnɔna na u y'u sigi ka baro caman kɛ fɛn min ye handball ale tagabolo bɛ se ka ɲa Mali kɔnɔ cogo min na sport in bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na Mali yɛrɛ bɛ se ka san sɔrɔ sport in na cogo min na u ye ɲɔgɔn ye o fɛnɛ kɛnɛ kan ni kun y'a lajɛ fédération président ni ale tɔgɔ ye lieutenant colonel Cheikh Mamadou Cherif Tunkara ale tun bɛ kɛnɛ kan fo ka se ministre des sports ma ani fédération maa caman olu tun bɛ kɛnɛ kan fɛn min ye confédération ɲɛmɔgɔ nin yɛrɛ n'ale tɔgɔ ye docteur Mansour Arumu ale tun bɛ anw fɛ yan tagama la an b'a fɔ a ka tagama ni a nafa bonyara a yɛrɛ ka kuma la u bɛna labɛn dɔw kɛ Mali kɔnɔ labɛn min kɔnɔna na n'u bɛna se ka fɛn caman sigi sen kan handball la yanni san 4 nin kɔnɔna na handball tagaɲɛ Mali bɛ se ka jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ a la cogo min na u bɛna o baaraw minɛ ani jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ kɔntannenba a ye donbolo kɛ an ka jamana ɲɛmaa o tɛ dɔwɛrɛ a ye diplôme d'a ma n'a bɛ fɔ o ma ko diplôme de reconnaissance o tɛ dɔwɛrɛ k'a jira k'a fɔ cɛsiri min bɛ a n'a ka jamana kɔnɔdenw na handball la o foli kun don k'a di jamana ɲɛmaa ma. O tɛmɛnen kɔ n'an bɔra yen nɔ an bɛna anw ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ kan n'o ye championnat national du Mali Ligue 1 Orange ale tile 5nan dolantanw tɛmɛnen kɔfɛ jaabi minnu sɔrɔl'o la an b'a fɔ AS Real ale bɛ ka AFE bisimila o dolantan bana 1-1 fɛn min ye Black Star ale ni Club Olympique de Bamako Black Star ye sebaya sɔrɔ ale ka 1 ni Kalangolo ASCO ale ni Binka FC dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 AS Bakarijan ale ye AS Police ci 2-1 11 créateurs yelen tagamara ale ka 1 ni Kanangolo Stade Malien de Bamako ale ye USC Kita ci 2-1 LCBA ale ni Isfasi dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 Joliba AC ye sebaya sɔrɔ US Buguni kan o bana 2-0 tile 5 kɔfɛ jɔyɔrɔ min bɛ yen nɔ an b'a fɔ Joliba ale bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 13 jɔyɔrɔ filanan o bɛ Bakarijan bolo kuru 13 fɛn min ye jɔyɔrɔ sabanan ale bɛ ASCO bolo kuru 11 AS Real bɛna jɔyɔrɔ 4nan kuru 11 b'a bolo fɛn min ye US Buguni jɔyɔrɔ 5nan kuru 9 o b'ale bolo AFE bɛna jɔyɔrɔ 6nan kuru 8 o b'a ale bolo fo ka se Isfasi ma kuru 8 bɛ o bolo jɔyɔrɔ 7nan o kɔfɛ Binga bɛna jɔyɔrɔ 8nan na kuru 7 b'a bolo jɔyɔrɔ 9nan bɛ Stade Malien bolo kuru 6 fɛn min ye AS Police bɛna jɔyɔrɔ 10nan na kuru 4 bɛ ale bolo kɔfɛ jɔyɔrɔ 11nan bɛ USC Kita bolo kuru 4 jɔyɔrɔ 12nan LCBA kuru 4 jɔyɔrɔ 13nan bɛ Club Olympique de Bamako bolo kuru 4 b'a bolo 11 créateurs ale bɛ jɔyɔrɔ 14nan na fɛn min ye kuru 4 o b'ale bolo yelen ani Black Star olu bɛ jɔyɔrɔ 15nan ni jɔyɔrɔ 16nan na kuru 3 o b'olu bolo. O tɛmɛnen kɔ tile 6nan an b'a fɔ ale programme bɔra balontan minnu bɔlen don o kɔnɔ o tɛ dɔwɛrɛ AS Real ale bɛ ASCO bisimila o tɛmɛnen kɔfɛ Binka FC ale bɛ AFE bisimila fɛn min ye Club Olympique de Bamako ale bɛ AS Bakarijan bisimila fɛn min ye US Kita ale bɛ Joliba AC bisimila US Buguni ale bɛ Stade Malien de Bamako bisimila fɛn min ye AS Police bɛ Black Star bisimila o kɔfɛ USFAS ale bɛ 11 créateurs bisimila yelen ale bɛ LCBA bisimila. N'an bɔra yen an bɛna don an ka musolakaw ka championnat national la ni o ye dolantan min bɛnnen don Mali balontan na musow ni ɲɔgɔn cɛ olu ka tile fɔlɔ balontan o kɔnɔna na AS Mande ale ye sebaya ɲuman sɔrɔ Badenya FC kan 7-0 o kɔfɛ AS Real ale ni Santoro FC dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 AS Momo ale fɛnɛ ye sebaya ɲuman sɔrɔ AS Police ka 3-0 Tigres de Kayi
Super Lion tagamara ka sebaya sɔrɔ ale ka 5 ani 0. Entente ale fɛnɛ cira Amazon fɛ 8 ani 3. O kɔfɛ AS Sudubaba ale cira Usfasi fɛ 6 ani 1. Tile fɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye u ka jɔyɔrɔkow ye an b'a fɔ poule A la Super Lion bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 3. O kɔfɛ AS Momo ale bɛ jɔyɔrɔ filanan na kuru 3 b'a bolo. Jɔyɔrɔ sabanan bɛ AS Real bolo kuru 1. Santoro EFC bɛna jɔyɔrɔ 4nan na kuru 1. Jɔyɔrɔ 5nan bɛ AS Police bolo kuru 0 fo ka se Tigres de Caïma ale bɛna jɔyɔrɔ 6nan na kuru 0 b'ale bolo. N'an bɔra yen an bɛ taga poule B kɔnɔna na an b'a fɔ AS Mande ale bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 3. Jɔyɔrɔ filanan Amazon kuru 3. Usfas bɛna jɔyɔrɔ sabanan na kuru 3 b'ale bolo. Kɔfɛ jɔyɔrɔ 4nan bɛ Entente bolo kuru 0. Jɔyɔrɔ 5nan Sudubaba kuru 0. Jɔyɔrɔ 6nan o bɛ Badenya FC bolo kuru 0 b'ale fɛnɛ bolo. N'an bɔra yen an bɛna fɛn min ye Coupe du Monde kɔnɔna ye an b'a fɔ Coupe du Monde ale quart de finale ballontan olu daminɛra. O ballontan kɔnɔna na an b'a ye depuis 8e de finale an bɛna kɔfɛ fɔlɔ ballontan minnu sɔrɔla ka kɛ 8e de finale kɔnɔna na o la an b'a fɔ Pays-Bas ale ye États-Unis ci 3 ani 1. Argentine ale ye Australie ci 2 ani 1. France ye Pologne ci 3 ani 1. Angleterre ale ye farafina ka cɛbɔ n'o ye Sénégal ye ale ye 3 ani 0 k'o la. Japon ale ni Croatie dɛsɛra ɲɔgɔn na 1 ani 1 mais fɛn min ye penalty temps n'a bɛ fɔ ma ko tir au but la an b'a fɔ Croatie ye sebaya sɔrɔ Japon ka 3 ani 1. O kɔfɛ Brésil ale ye sebaya ɲuman sɔrɔ Corée ka 4 ani 1. Maroc ale ni Espagne fɛnɛ dɛsɛra ɲɔgɔn na 0 ani 0. Fɛn min ye penalty temps yɔrɔ la Maroc ye Portugal ye a tɔgɔ Maroc ye sebaya sɔrɔ Espagne ka 3 ani 0. Portugal ale ye sebaya ɲuman sɔrɔ Suisse kan 6 ani 1. O kɔfɛ Croatie ale fɛnɛ ni an nana quart de finale kɔnɔna na o ballontanw kɛra kunu. Croatie ale ni Brésil dɛsɛra ɲɔgɔn na 1 ani 1. Mun ye penalty temps wagatiw la Brésil ale cira Croatie fɛ 4 ani 2. O bɔra yen dɔrɔn su fɛ fɛn min ye Pays-Bas ale fɛnɛ tun bɛ ka Argentine bisimila an b'a fɔ sanga 70 fɔlɔ Argentine ale ye sebaya sɔrɔ Pays-Bas kan 2 ani 0 nka dolantan bɛ taga ban wagati min na Pays-Bas sera ka cɛlu ni ji bɔ an tagara prolongation na 2 ani 2. O kɔfɛ tir au but la an b'a fɔ Argentine ale ye sebaya sɔrɔ Pays-Bas kan 4 ani 3. Hali bi an bɛ to fɛn min ye Coupe du Monde kɔnɔna na koba kɛra farafina ye bi n'o ye quart de finale wagatiw ye an b'a dɔn k'a daminɛ Coupe du Monde daminɛ la fo ka n'a bila bi la farafina ale tun ma deli ka demi finale sɔrɔ nka bi ala ni Maroc ale sababuya la farafina a bɔra ka sebaya ɲuman sɔrɔ sisan quart de finale sabanan bi nɛgɛ kanɲɛ 15 kɔnɔ wagatiw la Maroc ale ye Portugal ci 1 ani kanangolo cɛlu yɛrɛ a donna sanga 42nan na fɛn min ye El Nesri ale de ye cɛlu ninnu don an b'a fɔ nin nisɔndiya koba ye farafina bɛɛ ma Maroc ka nin victoire in bi a bɛna farafina jɔyɔrɔ bonya hali Coupe du Monde kɛnɛ kan k'a sababuya kɛ Coupe du Monde kan ka kɛ nin kɔfɛ n'ale bɛ kɛ 2026 farafina kun kan ka cɛbɔ kɛ 9 ye nka Maroc kelen ka demi finale sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye cɛbɔ 10 ani 1 o bɛna taga farafina représenter an b'a fɔ hali ni Coupe du Monde n'a ma sɔrɔ nin ye anw ta sɔrɔlen ye k'a sababuya kɛ Maroc ye bi u bɔra ka sebaya ɲuman min sɔrɔ o sebaya o bɛ kɛ sababu ye farafina bɛɛ nisɔndiyalen don an bɛɛ kɔntannen don nin bɛ kɛ tare tare wa an b'a dɔn hali bi ko wɛrɛ kasa bɛ an nun na o tɛ dɔwɛrɛ ye kubu nin fo an k'a ta ka na n'a ye farafina Marocain an b'a f'u ma félicitations k'a f'u ma shukran hali bi Coupe du Monde tɔ ala k'a nɔgɔya an b'a fɔ fɛn min ye Marocains ye n'u bɛ ka farafina bɛɛ jɔyɔrɔ fa wa n'i ye a jateminɛ an b'a fɔ bi cɛden 11 mun sera Maroc yɛrɛ fan fɛ an bɛna an da don o la k'o di limanaw ma u ka jɔkɔlɔsiba ale tɔgɔ ye Bonu ye kɛrɛdafɛma ale ye Hakimi ye o kɔfɛ Yannick bɛ yen fo ka se Saïs ma ale fɛnɛ kɛrɛfɛ fɛn min ye Itiad Ala ale bɛ yen fo ka se Onayu ma Amrabat ale bɛ yen nɔ ka se Amala ma ani JS fo ka se El Nesri ma ani Bufal nin cɛden 11 de ye farafina kunnawolo bi an'u ka représentants an bɛ dugawu kɛ Maroc ye Coupe du Monde tɔ ala ka nɔgɔya Marocains ye wa an bɛ se maa mun na bi n'o ye Angleterre ni France ye ala k'o tigi gagne an bɛ sebaya sɔrɔ la ka se finale la cogo min na. N'an bɔra o kɔnɔ an bɛna fɛn min ye classement individuel minnu bɛ nin Coupe du Monde nin kɔnɔ an b'a daminɛ cɛludonna ŋanaw la cɛludonna ŋanaw fɛn fɔlɔfɔlɔ o ye fɛn min ye Kylian Mbappé ale ye cɛlu 5 don
Faransi attaquant do. O kɔfɛ Lionel Messi ale bɛ Argentine fɛ, ale fɛnɛ ye cɛlu 4 don. Fɛn min ye Alvaro Morata ale bɛ Espagne fɛ cɛlu 3 fo ka se Bukayo Saka ale bɛ Angleterre fɛ, ale ye cɛlu 3 don fo ka se Cody Gakpo ale bɛ dolantan Pays-Bas fɛ, ale fɛnɛ ye cɛlu 3 don. Ener Valencia Équateur cɛlu 3 ani Gonzalo Ramos ale bɛ Portugal fɛ cɛlu 3, Marcus Rashford ale ye cɛlu 3 don a bɛ Angleterre fɛ, Olivier Giroud ale fɛnɛ ye cɛlu 3 don a bɛ Faransi fɛ, Richarlison ale bɛ ballon tan fɛn min ye Brésil fɛ, ale fɛnɛ ye cɛlu 3 don. N'an bɔr'o la an bɛna passe décisive la, an b'a fɔ fɛn min ye Bruno Fernandes ale bɛ Portugal fɛ, ale ye passe 3 kɛ. Harry Kane ale bɛ Angleterre fɛ, ale ye passe 3 kɛ. Passe filatigiw la an b'a fɔ Andrej Kovic ale ye Serbe ye, ale bɛ Serbie fɛ, ale ye passe 2 kɛ. Christian Pulisic ale fɛnɛ bɛ États-Unis fɛ, ale ye passe 2 kɛ fo ka se Lionel Andrés Messi ma, ale bɛ Argentine fɛ, ale ye passe 2 sɔrɔ ka kɛ. Voilà, Coupe du Monde kunnafoni nin ale de bɛ na an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ka ale kuncɛ. An bɛ foli di aw bɛɛ ma. Bi farikolo ɲɛnajɛ k'a da aw tulo kan, Cheikh Bougader Magasubani bɛɛ bɛ wele ko Momosu. An ka caméra ale tun bɛ Isuf M Traoré bolo n'o ye ba ye. An bɛ foli d'aw ma. Ala ka wagati wɛrɛ yira an na o kɛnɛ la. Aw